Ambalima cani muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu b'a la sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ ye an b'a fɔ ye ko nin y'aw ka émission Mandi kɛnɛ sigilen ye n'o ye plateau des stars ale émission min nana dɔrɔn aw kana stresser aw ni stress kana ɲɔgɔn ye fansi o hukumu kɔnɔna la an ye ci bila an ka rappeur dɔ ma a b'an bolokɔrɔ yan an n'a bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna la ni bɛɛ bɛna taa sɔrɔ a la Inch'Allah donc tɛ kuma jan an bɛna kuma d'a ma a bɛna yɛrɛ fɔ an ye bonsoir. Bonsoir Jori. Ko bɛ cogo di? Alhamdulillah. I dalaman ba. Voilà, y'a faamu. Lafiya kɔnɔna la. Voilà. Donc an tɛ kuma jan an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye. An yɛrɛ fɔ ye quoi. Ok, alhamdulillah. E Segu Tera. D'accord. Alias Sa Belebele. O fɔ ba Dragon dɔw ko Sa Belebele dɔw ko Falajɛ bɛɛ denmisɛnnin médaillé-tigi. Falajɛ bɛɛ denmisɛnnin médaillé-tigi. Dɔw fana b'a fɔ Babiliba. Tɔgɔ caman quoi i m'a faamu. E kelen nin bɛɛ. Ne Miriam Belebele. O tɛ den fila di ma walima i ka kelen dɔrɔn di ne ma. Non foyi tɛ di ma la nin bɛɛ cɛ tɔgɔ de. Ah ok d'accord. Voilà donc an bɛna tɛmɛ n'an ka question ye. Sinon an bɛ ɲininkali dɔ tɛngu i la o tɛ dɔ wɛrɛ ye an bɛ don min na i ko bi n'a sɔrɔ tu continues avec des études walima n'a sɔrɔ i y'o bila yɛrɛ de i k'i da don la i ka ɲɛfɔli ka ɲi. Bon école ma école kɔni kɛ yɛrɛ. Han? Non ma école kɛ. I ma o kɛ yɛrɛ. Non m'o kɛ maa caman b'o miiri. N b'a fɔ maa caman fana o tɛ da la. Mais ka sɔrɔ tiɲɛ de don quoi. I ma o kɛ. Dragon il n'est pas vu à l'école mais il est très très intelligent i m'a faamu. Ah. An ye duguma kalan. Donc i bɛ français yɛrɛ fana fɔ. Dɔɔni quoi i m'a ye an m'an débrouiller o la. Maliyɛn den jɔn bɛ min tɛ français fɔ o bɛ yan. Mais a tɛ ka. Mais n ma kalan kɛ n ye arabu kalan dɔɔni kɛ quoi duguma kalan ninnu. Voilà n y'o kɛ dɔɔni. Mais n ma école kɛ quoi. Mais i ka texte ninnu sɛbɛntɔla tɛ jouer kan. Non n yɛrɛ b'a bɛɛ sɛbɛn walahi. Han? Ne miniya de b'a bɛɛ sɛbɛn. Ok d'accord. N b'a dɔn a b'i dabali ban mais a ka di dabali ban n b'a bɛɛ sɛbɛn yɛrɛ. Ok d'accord. Donc sisan Dragon an bɛ fɛ k'a dɔn e y'i yɛrɛ sɔrɔ rap in kɔnɔna la cogo di? Bon alhamdulilayi rabil alamin i b'a dɔn diɲɛlatigɛ la an kɔni dan ye an taw de ye. An b'an ka hakililaw ta an yɛrɛ ye an bɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ Musa y'a fɔ cogo min diɲɛ ko bɛɛ ye kunfɛko de ye an kɔni bɛ ko bɛɛ la ni kunfɛko de ye mais Ala yɛrɛ b'an kɛ min ye Ala yɛrɛ b'o ka a ka latigɛw kɔnɔna la donc ne yɛrɛ tun bɛ dɔnkiliw lamɛn de ne bɛ artiste fɛn fɛn classé n ye fɛn fɛn classé ka tɛmɛ ne yɛrɛ tun b'a bɛɛ lamɛn wa ne ko y'a bɛɛ ka fan de ye parce que mɔgɔ t'i faso yira ni i numankuru ye quoi donc c'est pourquoi ne bɛ Mali artiste bɛɛ lamɛn Mali artiste bɛɛ kun ka di fana ye mais n sigilen n bɛ k'a lamɛn n y'a ye n sigi ninnu bɛ se dɔnkilida la i y'a faamu ni n ka élèves tora baro la u ko cɛ ninnu ma ye dɛ ninnu bɛ se classe la n ko ni classe de kɔni don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara kɛnɛ kan ninnu tɛ se ka classe da to ne la o ko n ka gɛrɛ an ye ordinateur gɛrɛ ni baba Najim ninnu u b'u tɔgɔ fɔ hali n tɛ dɔw dɔn yɛrɛ bon ni ne bɛ nin yɔrɔnin fɔ ni ne bɛ nin fɔ an ye kuma kɛ ten bon mɔgɔ dɔ bɛ se k'o ɲɔgɔnna 100 kɛ i b'a sɔrɔ ani mandiya tɛ a man di mɔgɔw ye a b'a kɛ a tɛ taa yɔrɔ si mais ne ye nin kɛ dɔrɔn a diyara bɛɛ ye a diyara bɛɛ ye fo ka tila ka taa diya artiste ninnu yɛrɛ fana ye quoi donc ça a kɛra fɛn ye min bɛ continuer de chaque fois n'u ye dɔ bɔ ne bɛ dɔ bɔ fo ka na an don musique kɔnɔ donc n tilala ka n'a ye an ka taa ni an ka classe bɔ an ka taa ni dɔnkili ɲɛnama yɛrɛ dali ye min bɛ se ka diɲɛ diya min bɛ se ka adamadenw yɛrɛ ka ɲɛnamaya labɛn ni dɔnkili ye parce que dɔnkili bɛ diɲɛ ni dɔnkili yɛrɛ tɛ diɲɛ tɛ se ka taa dɔnkili ye baaraba de kɛ diɲɛ kɔnɔ donc n tilala ka ye o baaraw fana la Mali artiste yɛrɛ min bɛ se ni ne ɲɛ t'a la quoi voilà donc n y'a ye nin n ka sira de ye a bɛ komi Dragon yɛrɛ dalen don a yɛrɛ la jɔn tigɛlen don i yɛrɛ la ayi e ka maquillage bɔ k'i yɛrɛ la i dalen don i yɛrɛ la don i hakili la ni bɔ sa bɛɛ ɲɛ bɛ de la an b'o kuma tɛmɛ an bɛ tɛmɛ n'an ka question ye voilà Dragon voilà comme i yɛrɛ y'a fɔ dɔnkilidala tun tɛ aw fɛ yen i ka kuma la dɔnkili diyara e yɛrɛ de dɔrɔn e donna a la voilà Dragon comme i yɛrɛ ka kuma la Umu Sangare tɔgɔ bɔra question dɔ bɛ ne bolo mɔgɔ ko fɔlɔ ko Dragon tun bɛ ninnu kɛ a bɛ clash kɛ kojugu ko Umu Sangare y'i wele f'a fɛ yen k'i t'i conseiller ka tila ka wariba d'i ma donc comme i yɛrɛ bɛ yan déjà nin bɛ kɛ sababuya ye cogo min na ne ni parce que kuma in taara yɔrɔ caman donc i ka kuma in ɲɛ bɛrɛ bɛrɛ yɛrɛ fɔ an ye alhamdulilayi rabil alamin bon ne de miniya belebele a bɛ se ka kɛ Umu Sangare bɛna nin vidéo in ye a bɛ se ka kɛ maliyɛn bɛɛ b'a ye depuis Ala ka ne dan ne ni Umu Sangare ɲɛ ma ɲɔgɔn ye vidéo tɛ yan an ma deli ka ɲɔgɔn ye bilahi wa ne ka neni dabila n yɛrɛ ma n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ kɛra sababu ye a dɔn dɔnnibaw de don i y'a faamu i n'a fɔ an ka Seko Safi Mopti ale ni Modibo Sidibe ninnu bɛɛ ye maabaw de minnu bonyanen don minnu ko bon fisɔn i ye dɔnkiliw bɔ an na a diyara an ye a diyara an ye kosɛbɛ n'i ye adamaden kanu dɔrɔn a ka di i k'a ɲɛlen de ye quoi an y'a ye vraiment talent b'i la i ye ne fasa da neni t'a la
karisa i ne fasa da neni t'a la donc i bɛ se ka ko baden kɛ neni tɛ mun na olu bɔ i ka vie la ni ne ye ninnu ka kumakanw sɔsɔ ani n fa ni ba u k'a fɔ an b'a mɛn i bɛ dɔnkilidaw kɛ mais i bɛ baninw ni fɛnw na donc n'i y'olu ka kumakan sɔsɔ hali n'a kan ka ɲɛ i bolo ala b'a tiɲɛ i bolo maa baw ka ko tɛ ko di ne quoi c'est pourquoi ne y'a dabila sinon wari tɛ wari tɛ n ko o neni bɛ se ka wari se mɔgɔ ma neni n'ala ko a b'a diya i la a bɛ wari s'i ma o neni bɛ se ka wari se ne ma fo n bɛ musangare da ni ala sɔnna ni garisɛgɛ bonyana o tɛ tiɲɛ mais o tɛ wari kama tɛ quoi n y'a dabila dɔrɔn n y'a ye vraiment maa ɲɛnamaw kumara n fɛ n yɛrɛ fana ni ala b'i kunna diya dɔrɔn i bɛ ko dabila quoi c'est pourquoi n ye neni bɔ a la n bɛ baara ɲɛnama kɛ i b'i ta sɔrɔ sisan ayiwa an layɛlibagaw Darakan bɔra question in n'a ye jaabili kɛ ko kabini ala y'a da ale yɛrɛ ni Sangare ma ɲɔgɔn ye donc mɔgɔ minnu bɛ ka rumeur circuler u ka sabali voilà Darakan e kun ko di et puis a ka di n ye Sangare ka di n ye fo a dan yɛrɛ koyi bilahi n sɔnnen don a ye trop depuis n ka dɔgɔn b'a lamɛn fo ka na n kɔrɔbaya mais ale tɛ quoi n'an ma deli ka ɲɔgɔn yɛrɛ ayi ah d'accord faamuyali sɔrɔla o kuma la voilà Darakan question min bɛ nale tuguni dɔw fana ko k'i ye dɔnkilida in dabila yɛrɛ de k'i dɛsɛra k'i tununa i t'o fana jaabi di ka na bon ala ka silamɛya dɛmɛ n bɛ se ka min f'i ye diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don mɔgɔ dɔ bɛ yen fo semaine o semaine a bɛ dɔnkili bɔ dɔ fana bɛ yen chaque 2 semaines a bɛ sɔn bɔ dɔ bɛ yen kalo o kalo a bɛ sɔn bɔ bon ne filɛ n bɛ se ka dɔnkili bɔ don o don alihamudulila rabil alamin walahi ne dɔnbaga bɛɛ b'o dɔn hali ne ka faniw yɛrɛ b'o dɔn ne la ne de inspiration mɛlɛkɛ ye i m'a faamuya mais diɲɛ baara o baara n'i b'a la kunfɛ baara la i bɛ k'a k'i kunfɛ e k'i mɔgɔ hakilimaw farali kan pour que i ka kɛ ko ɲɛnama ye a bɛ se ka kɛ carrière ɲɛnama ye cogo min depuis an dɔw ma wolo Salif Keita min bɛ dɔnkili la hali sini dɔnkili tɔgɔ ɲuman de b'o kan o ye carrière ɲɛnama de ye quoi n'i bɛ fɛ k'a kɛ ten dɔrɔn a tɛ kɛ haraba ye quoi haraba tɛ jakuma don bɔrɔ kɔnɔ i bɛ taa n'a ye dɔɔnin c'est pourquoi n nana n basigi n bɛ taa n'a ye ni min bɛ bɔ kuma min na o ka bɔ o wagati ni min bɛ kɛ kuma bɛ kɛ a tɛ fɛn tiɲɛ ka kow fana la quoi mais i m'a dabila non n m'a dabila n'i y'a dabila i ma sɔn kɔrɔ la mais kɔsa in na voilà c'est ça donc n m'a dabila quoi mais n t'a girin fɛn tɛ awɔ n'i bɛ fɛ ka carrière jan kɛ girin ko tɛ quoi i bɛ fɛn bangeba dɔ i b'o de teliya c'est ça voilà voilà Darakan faamuyali sɔrɔla question in jaabi la donc sisan nɔ komi i yɛrɛ ko i bɛ i ka son bɔ mais i b'a bɔ a bɔ kumaw la a waati ka kow fana tiɲɛ donc an bɛ fɛ k'a dɔn musique kɔfɛ i bɛ ko wɛrɛw kɛ yan bon sisan a ka di n ye ka i ka n dɔn ni min ye dɔrɔn a dɔn dɔrɔn n ye dɔnkilidala de ye ni projet bɛ n bolo ne t'olu kɛ quoi ayi Darakan i bɛ dɔnkilida awɔ mɔgɔ bɛ dɔnkilida la mais i bɛ ko wɛrɛw fana kɛ kow ka ca dɔw ɲɛfɔ a ye plateau de star de don an ka walawala cogo min na bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a est ce que fɛn bɛɛ bɛ fɔ a fɛn bɛɛ tɛ fɔ mais dɔɔnin dɔrɔn dɔɔnin fɔ bon ko caman bɛ n bolo n bɛ événement kɛ tera event ne ta don ni restaurant tera fooding don event mɔgɔ caman t'a dɔn i b'a walawala cogo min na faamuya bon i n'a fɔ mariage ni kɔɲɔw ni fɛn caman quoi n bɛ bâche climatisée ninnu bɛ n bolo donc mais ne yɛrɛ t'a gérer mɔgɔw b'a gérer ye quoi o bɛɛ ye n ka projet ye ko caman quoi mais an bɛ da o dɔrɔn ma i k'a dɔn ni musique tɛ n tɛ olu kow bɛ yen mais musique de ye n ka baara ye quoi n bɛ fɛ i k'o de dɔn o de ye ne ka baara ye ni mago bɛ n na dɔrɔn musique la n wele a la faamuyali sɔrɔla a ko la Darakan donc an bɛ tɛmɛ ni question ye voilà Darakan sisan an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ka source d'inspiration ni bɛna dɔnkili da ni bɛna i ka texte sɛbɛn i ka source d'inspiration yɛrɛ ye jumɛn ye bon i b'a dɔn o ye min ye diɲɛlatigɛ la denmisɛnninya bɛ maa caman ka diɲɛlatigɛ dilan i bolo quoi i n'a fɔ hali entraînement kɛlaw nɛgɛtalaw i bɛ dasa dɔ ye a ka bon wa fanga b'a la mais il n'est pas tracé i b'a dɔn o ye min ye a ma denmisɛnninya kolo gɛlɛn kɛ quoi denmisɛnninya la ma kolo gɛlɛn ko kɛ quoi mais denmisɛnninya la maa min ye denmisɛnninya kolo gɛlɛnw kɛ i b'a sɔrɔ n'a donna entraînement dɔ i b'a tracé ba de hali n'a tɛ entraînement ba kɛ a bɛ tracé bon mɔgɔ min ye diɲɛlatigɛ ko caman kɛ quoi a ye mouvement kɛ a ye diɲɛlatigɛ la a donna ko caman da fɛ n'o ko k'a bɛ kɛ dɔnkilidala ye dɔrɔn i y'a faamuya ni ala farala ka fitinin dɔrɔn a tɛ se k'a fɔ a bɛ dɔnkili bɔ fɛn dɔ la k'a b'a jɛ quoi awɔ o de y'a to ne nana ni sira o sira ye ko n bɛ baara kɛ dɔnkili kan dɔrɔn ne bɛ se k'a ye a nana de ye quoi walayi bon tant que o inspiration ɲɔgɔnna tɛ e la hali n'i y'a nacogo fɔ i tɛna faamu quoi i t'a faamu cogo si la bilahi kana na nin fɔ ne ye siga foyi t'a la i t'a dɔn f'i ka ne don studio kɔnɔ fɛn dɔ bɔli la sisan ne bɛ baara k'a kan Mali artiste bɛ bila ka baara k'a kan hali ni mɔgɔ sɔrɔ min ye ne da ne fana bɛ sɔn ka tugu a tigi kɔ de a bɛ kɛ baara ɲuman ye quoi donc o ye ala ka dɔnniya yɛrɛ a b'o di maa ma min y'a diya quoi d'accord voilà c'est pour que n courage sɔrɔ a ko la yɛrɛ kosɛbɛ voilà faamuyali sɔrɔla o la donc komi i yɛrɛ ko i da don projet ko kumaw la an bɛna le kuma o kan sisan nɔ projet yɛrɛ jumɛn an bɛ don min na i ko bi projet yɛrɛ jumɛn de bɛ Darakan yɛrɛ bolo n ka album de bɛ nalen parce que n ma deli ka dɔnkili fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n ka dɔnkili ka ca ni album ye donc mixtape tɛ fɔ album yɛrɛ album duman yɛrɛ a titre ye milliardaire ye ala
y'a faamuya ko milliard no anan baden silamɛ bɛɛ lajɛlen bon o ye ka faamuyali ye quoi peut-être i ka faamuyali ye k'a dabɔ ko ala ka milliard daba ou fɛn bɛɛ ayi comme milliard ko kuma fɔra de ne y'a fɔ milliard de ka di e ya ayi an ka tɛmɛ n'an ka ko ye an tɛ tɛmɛ n'a ye dɛ ni kuma min ta an b'a fɔ de an ka tɛmɛ y'a faamuya n ye milliardaire labɛn k'a ban mɔgɔ 2 de baara k'a la Pakala ani Kali le maître bɔ min bannen don mais a ban n bɛna bɔ wagati minnu na a bɛnna n'a ye u nana don ni coronavirus ko ninnu donc n'i y'a bɔ i tɛna se ka baara k'a la ni dun ye album bɔ n'a diyara mɔgɔ ye i b'a dédicace kɛ obligé bon wagati concert tɛ se ka kɛ foyi tɛ se ka kɛ on obligera k'a jɔ fɔlɔ donc mais n'Ala sɔnna ma a bɛ nalen d'accord i ka album in kɔnɔna la titre joli b'a la titre baden de b'a la titre joli i n'a fɔ den tan i ko joli de tan ani 2 den 12 n bɛ se ka caya n'o ye mais n baarakɛɲɔgɔn y'a fɔ k'an k'a da o ma quoi titre 12 de don n ye 5 di Pakala ma ka 7 di Kali ma d'accord y'a faamuyali sɔrɔla o la sinon Dragon an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i ni artiste baw dɔw fana collaborera n'aw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà bon ni artiste baw kan ka baara kɛ ni Ala sɔnna ne ni Mali artiste bɛɛ bɛna baara dɔ kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn foyi tɛ yen i y'a faamu Mali ka ɲɛtaga kama mais sisan tɛ parce que sisan filɛ yɔrɔ min sisan n bɛ fɛ ka n ka baara kɛ n yɛrɛ ka inspiration k'a kɛ ka diɲɛ wuli artiste bɛɛ ɲɛ wagalen ɲɛna u k'a ye sa y'a kɛ n'a ka inspiration n'a ka baara ni cɛsiri de i ka foyi t'a la k'a fɔ de ni e de y'a kɛ ni dɔnna e tɛ n y'a kɛ ni n ka baara min y'i dɔn o baara in bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi i y'i ta kɛ i dɔnna fo ka s'i dan na i nisɔndiyara ne bɛ n ta kɛ ni n ka baara ye ka dɔn ka wasa n bɛ sɔrɔ k'i wele ka na i b'a dɔn an bɛ baara kɛ ne mako t'i la i mako tɛ ne la an b'a kɛ ten dɔrɔn fɔ n'u ka nisɔndiya kama sinon u b'a réclamer kuma bɛɛ fɔ n'u b'a réclamer pour que i ni karisa tɛ fitiri kɛ i n'a ta kɛ parce que maliyɛn ka hɔrɔnkolonya a ye ne siran maliyɛn ɲɛ ni n ko maliyɛn i y'a faamuya n bɛ kuma art kɔnɔna kan dɔnkilidala est-ce que i ka kuma faamu i bɛ dɔnkili da ne bɛ dɔnkili da i bɛ diɲɛ baara o baara la i kɛra politicien i kɛra zo i kɛra fɛn o fɛn bilahi n'i ye hɔrɔn ye k'i bɔra hɔrɔnw na tiɲɛ don dɛ i b'i fa ni baw de représenter k'i ye hɔrɔnden ye a bɛ dɔn i ka baara bɛɛ la hali ni ye sunguruba ye i ye kuma in faamuya mɔgɔ ka ɲi ne de filɛ biti kan bi an bɛ ka dɔnkili da ka maliyɛnw na nisɔndiya sini e filɛ biti kan i bɛ ka ne lagosi o ma nɔgɔn bon o ye i tɛ lahara bɛɛ t'i ka baara kɛ yan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn la bɛɛ kɛ bon o de y'a to ne bɛ siran Mali artiste ɲɛ maliyɛn rappeur min bɛ maloya a ye man di dɛ k'a fɔ hɔrɔnya bɛ nin na nin k'i miiri dɔrɔn bon karisa kɔni an kɛlɛla an ka fara ɲɔgɔn na mais ne bɛ taa n ka baara kɛ n tɛ fɛn fɔ a ma o ye man di n'an kɛlɛla dɔrɔn n b'a ɲini ka taa malo de pourquoi wa a ma ɲi hali silamɛya t'o fɛ i ni maa o maa n'aw kɛlɛla ko pour que kɛlɛ kana taa yɔrɔ jan i miiri don min aw yɛlɛla ɲɔgɔn fɛ n'i miiri o la kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan c'est pourquoi maliyɛn artiste ka fitiri ko ni ne ye dɔ wele bi k'an ka fitiri kɛ sisan mɔgɔ b'a ye ma Dragon a filɛ ka gɛrɛ cɛ la pour que a ka tɔgɔ sɔrɔ k'a sɔrɔ cɛ tɛ dɛ maa t'u ka du kɔnɔ min bɛ se ka tɔgɔ di maa ma a fa tɛ a ba tɛ Ala de bɛ tɔgɔ di jɔn ma n'i y'a diya hali n'a ma diya e ye Ala b'a d'a ma i ɲɛ wagalen ɲɛna piyan voilà donc i b'a wele ka na aw ka baara dɔ de kɛ parce que ale ka fanu u bɛ fɛ ka e n'ale ka couleur de ye quoi ka Dragon ni karisa ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka nin kɛ a b'an wasa quoi a t'o kɛ Mali kama mais n'an y'o kɛ dɔrɔn a bɛ miiri ni ko wɛrɛ de ye o de y'a to ka baara kɛ i yɛrɛ k'i cɛsiri ni mɔgɔw b'a dɔn ni mɔgɔ y'i ye karisa fɛ yen a bɛna wari b'e bolo wari bɛ ne bolo ni mɔgɔ ye ne ye e fɛ u ta u b'a dɔn ma taa nasɔngɔ ɲini na o je suis venu seulement adamadenya de don mais ni fɛn b'e bolo a tɛ ne bolo ni n ser'i fɛ yen dɔrɔn hali i denw ka bonya cogoya ka ɲɛsin ne ma a tɛ kɛ ten o b'a miiri fɛn ko ye mais fɛn b'an bɛɛ bolo c'est comme ça. D'accord. Ala ka silamɛya dɛmɛ halisa. Amina yarabi. Donc Dragon. Awɔ. Kuma ɲɛna. Donc sisan nɔ. An bɛ fɛ i k'i yɛrɛ voix duman bɛ i k'a fili n'i ka son dɔ ye sansan. Hali o. n kun y'o dabila pewu mais e bonya kama de n bɛ fitinin fɔ hali n'a kɛra kɔrɔlen a fɔ mun na i b'a dɔn. A y'an ka n'o dabila. n b'a kun f'i ye dɔrɔn n ko kun bɛ ko bɛɛ de la parce que mun na sisan ne sa de tun bɛ acapella kɛ ka tɛmɛ Mali artiste bɛɛ kan bɛɛ n'i ne ka statut ni fɛnw la i b'a sɔrɔ ne bɔ ni inspiration dɔ ye min mɔgɔw bɛ sigi k'a kɔnɔ kojugu quoi mais ne b'u bɔ n bɛ se ka san caman kɛ hali ni hakili tɛ n'a la bilen mais o bɛ n bolo yen bilahi donc n nan'a ye hali n'i y'a fɔ ne ko sini e bɛna dɔnkilida daminɛ ne bɛ da la bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye inspiration tɛ yen dɔw bɛ walisɔnw de lamɛn ka inspirer a kan ne bɛ n ka acapella dɔ kɛ sisan dɔw b'a video lajɛ YouTube kan a bɛ taa baara kɛ n'a ye i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ɲinɛna a kɔ a kɛra n ka dɔnkili baden de la donc alors que n kɛ bɛ k'a baara cogo n y'a ye a y'a kɛ a ma ɲɛ quoi ni kɔni ye nin bɔ ne ka inspiration de kɔ mais a ma ɲɛ a man ka kɛ tan mais ne tɛna s'a ma bilen yanni lahara cɛ o de y'a to acapella sugu ninnu b'a bila quoi hali n'i y'a demandé n fɛ dɔrɔn pour que mɔgɔw k'a dɔn ne Dragon de don mais n yɛrɛ ka son kɔrɔnin dɔ acapella dɔ bila dɔrɔn donc an ka taa n b'a kɛ jarabini ye o tɛ yan bébé hinɛ bɛ minɛ ni tununna n na
ni tununana bari n t'a dɔn ni mɔgɔw bɛ nu cogo dɔ i la cogo dɔ i la kunnafoni dilen do fan bɛɛ fɛ bebe explication dira fan bɛɛ fɛ bebe nɛgɛ nimoro dilen do fan bɛɛ fɛ bebe ngo ni mi i tɛmɛtɔ ye o ka fɔ n ye bebe bebe i dun man ɲɛ ne ma deli i ka fini don ni ma fɔ a ɲɛna ni ye ne kojugu la i b'a fɔ ne ɲɛna tiɲɛ de ka di ala ye bebe kanu bɛ na tile bɛ embarrassé bebe suma ye embarrassé bébé mais ne ma embarrassé bébé bébé l'amour te so injara fo ne yɛrɛ kun na sunɔgɔ sa voilà d'accord donc an bɛ continuer ni question ye sinon an bɛ fɛ k'a dɔn dɔnkili yɛrɛ nafa jumɛn de lase Dragon yɛrɛ ma alhamdulilahi rabbil alamin dɔnkili kan ka nafa se adamaden ma tiɲɛ ka di ala y'a bɛɛ sinɛ ma wallahi non i da dɔ kelen kelen na i ko non caman alhamdulilahi awɔ an ka damani de un bɛ kelen dɔrɔn f'i ye fana o ye min ye dɔrɔn muso k'a furu dɔnkilida la n'i yɛrɛ ka wari i baro bara i y'a to i ka muso furu i yɛrɛ ye alhamdulilahi o tɛ tiɲɛ wa mɔgɔ artiste tɛ yen fana ko fɛn dɔ b'i bolo i ta caya fara a dɔgɔya kan a dɔ bɛ ne fana bolo donc ala ka silamɛya dɛmɛ dɔrɔn kuma bɛɛ tɛ fɔ quoi c'est comme ça alhamdulilahi rabbil alamin d'accord a bɛɛ ka ɲi walahi voilà comme i yɛrɛ bɔra ka nafaw fɔ an b'a dɔn fɛnɛ dɔnkili daminɛni a ma nɔgɔn sɛgɛnw yera an t'an da don olu fɛnɛ na bon tiɲɛ ka di ala ye ni ne miniya kɔni ko n sɛgɛnna dɔnkilida la n bɛ sɔn ka kɛ ala ma fitiriwale ye parce que munna tiɲɛ na ne ma sɛgɛn dɔnkilida la parce que dɔnkilida yɛrɛ kun fɔlɔ ne bɛ concert fɛn fɛn la n bɛ tournée fɛn fɛn la n y'a bɛɛ kɛ ni ko de ye hali a tɛ n kunna seconde kelen ko n bɛna n ka ɲɛnamaya de dilan a la ka wariw sɔrɔ a la k'a mara quoi o tɛ n ka ko la i y'a faamu n bɛ n ka ko wɛrɛw kɛ je fais des choses minnu bɛ ne yɛrɛ bila n yɛrɛ lafiya quoi mais a dɔnkilida wari ko ne ye concert kɛ mɔgɔ ye région ni fɛnw bɛɛ la i b'a mɛn Dragon taara tournée la ka sɔrɔ a y'a kɛ fu de ye bilahi ne y'o baden de kɛ wa a ma n tɔɔrɔ dɛ k'a fɔ nin bɔra kalama kɔfɛ n bɛ se ka wari sɔrɔ a la mais u taara ne ka utiliser ka wari dun k'a ye ne tɔɔrɔ bilahi a ma n tɔɔrɔ wa ala kana kɛ jurumu yɛrɛ ye o tigiw kana quoi wallahi bilahi foyi n y'a dɔn diɲɛlatigɛ kɔnɔ adamaden i kelen t'i nafa dun quoi fo n'i ma kɛ maa nafama ye i kelen tɛ se k'i nafa dun n'a ɲɛna cogo o cogo a bɛ ɲɛ jama de i seko t'o la donc ni ninnu garisɛgɛ de ye nin ye o de i bɛ maa ka wari dun i tɛ mɔgɔ garisɛgɛ dun donc mais alhamdulilah a ma ne empêché foyi la je suis là tranquille quoi alhamdulilah d'accord voilà Dragon komi i ka kuma kɔnɔna la i tun ye Modibo Sidibe dɔ tɔgɔ fɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn o Modibo Sidibe a bɛ komi o ka ko ka di ye i t'o o fɛn parce que ne m'a faamuya bon Modibo Sidibe ale ye mɔgɔ de ye a mɛnna Mali gouvernement kɔnɔna la i y'a faamu wa mɔgɔ de don fana n terikɛ fa don mais parce que n ka sɔn kɔnɔ b'a fɔ mun t'a da n terikɛ fa mais terikɛ fa ka bɔ yen pewu mɔgɔw ye ne ka tiɲɛ sigi ne ma e ye fɛn caman fɔ Mali ye u nana ka na tiɲɛ sigi ne ma n ko adamadenw bɛ kuma dɔ fɔ n bɛna min f'i ye n balimamuso kana kulonkɛ kɛ artiste la dɛ i y'a faamu fulakɛ dɔ ko ne ma ko dɔnkilidala olu ka dɔnnibaaw tun b'a f'u ye dɔnkilidala yɛrɛ min bɛ inspiré ka ɲɛ mɔgɔ dɔw taara don dɔnkilidala mɔgɔw nɔfɛ tɛ mais i b'a dɔn nin ye dɔnkilidala bɛ inspiré k'i k'a dɔn waliju nagasilen de don a bɛ ko min ye a ka dɔnta ka bon kojugu dɔnkilidala ka ko dɔn ka bon dɛ walahi mɔgɔw de kun tigɛlen don la sisan u nan'a ye quoi dɔnkilidala bɛ ko mun dilan maa tɛ se k'a dilan ne ye ko mun ye Mali kɔnɔ k'a lakale ni mɔgɔw dilan ka n'a tiɲɛ sigi ma a ka ca ne ko Modibo Sidibe an ka tugu Modibo Sidibe kɔ a kunkolo ka ɲi u ye suɲɛ ni nkalon ni diɲɛlatigɛ kuma bɛ fɔ Modibo ma fo kana se bi ma ala ye tiɲɛ bange bilahi ni yalala bi ka mɔgɔw ɲininka carré kɔnɔ aw bɛ yala komi aw ka baaraw ye a ye mɔgɔw ɲininka aw yɛrɛ ka danaya bɛ jɔnniw kan minnu mɛnna gouvernement kɔnɔ maa min bɛna Modibo fɔ aw ye o tɛ maa si fɔ a ye Modibo Sidibe k'a fɔ défense tali tɛ i bɛ tila ka boli i b'a ɲɛɲini i bɛ tila ka tiɲɛ sigi ne ma donc ne ye dɔnkili da ale la an ka Mali d'a ma a tɛ suɲɛni fɛ a tɛ kalabanciya fɛ Mali dun na n'i tɛ kalabanciya fɛ dɔrɔn mɔgɔw b'e datugu de i jɔyɔrɔ ko la quoi parce que f'an ka kɛ kalabanci ye ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ an bɛ ka min ɲini ɲɔgɔn fɛ Modibo t'o minɛn kɔnɔ bilahi mɔgɔ tɛ i b'a dɔn mɔgɔ tɛ da politicien na k'a dama tɛmɛ mais ni nana ni kuranɛ ne bɛ n tɛgɛ d'a kan wallahi bilahi mɔgɔw ye ne wele de cɛ i bɛ ka min fɔ dɛ an ka manamanakan dabila an sɔnna Modibo Sidibe ko in ma k'i tɛgɛ da kuranɛ yɛrɛ kan awɔ k'a fɔ bilahi a tɛ non bɛɛ b'i ka mɔgɔ dɔn koyi ne ba bɛɛ t'i ka mɔgɔ dɔn wa voilà donc n b'a dɔn de n b'a dɔn quoi wallahi o de y'a to n b'a kɔ hali sini hali n'i ko sini ka Mali kalifa la san 100 élection kana kɛ moi je suis d'accord wa n b'a dɔn maliyɛnw bɛ wasa y'a la lahara ko don a d'a ma sini dɔrɔn ok kuma faamuna Dragon i y'a faamuya an bɛna tɛmɛ ni question ye bɛɛ Dragon i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ tɛmɛ ka bɔ ye n'i tɛ gulɔ min tɛmɛ ka bɔ ye bon Dragon bi denmansaw bɛɛ ka préoccupation ye ka denmisɛnninw fɛn k'u bɔ nin ko ninnu na mais e nana dɔnkili da o la fo ka na bon dɔnkili je pense que
je ne pense pas parce que ne ka avis a été fouillé compté mais et akilina la dongli tena démission to chianga ta bon dien de do dien tigere do fon be ya fam na be mo gonye a se ka mo chien o be pas mo yere ke chugori la sinon ne ka teme ka bonye a clote ka gulomi ne te gulomi te gulomi te juemi dien excitant fouille te be mimi a beni kurane che wallahi dien bebo ne ka fonu bo don quoi dien re bo don ya fam ya mais pourquoi ne be son botan ni ne kutan jo so be gulomi mu na gulomi mai e akle be dongli me kulo la fika saita me donc li ngote bo studio re a dauro la ka studio dala la soro ya fam mais mba do gulomi na ka fem be se ka maw toro doron o ina shura bi cheni muke quoi ya fam ni tna se ka mo bo gulomi na lo consommer ni do ni fem be ni tna se ko bari kilinga mesala kira o kira ka chan abi minde kata parce que betina kishi dobita boker janame kono namara tola no make do ala ka kuma do yele mala donc ne ko ibe benye yaje mais ibe donye do fana bi chien o ka sababu ye edi etina glosa ngadi mama na kadinye ka mawdo glomini la mi mo be collaborer na sera haramu yoro ne maneka dere meti dima ki kata do glola we fen non donc ni ne ka faut teme ka boye ni te glomi wala abi excité ibi ka lame quoi tu penses que je t'ai soutenu mi ki soutenu ni quoi ga glomina ibi konta bi son ina me son kono ibi conseiller ya kono glomina reti baga mogoma kana baga mogoma ka yira ka fofana glomina kana kina ye glomina ka baye chieni de do quoi ya fam ma do be misiri waru de chouin na yo ya global ay dun ta botan quoi mais ça veut dire que il mana ke glomina chogo cho ne sa ere de seri la ima ke global la bagay ni kana ke toro fana ka se mauma ni glomi ikiringa ta boke kana se mauma ikiringa ta kashi ikana se mauma ni bitoni ke ti ere to amaba voilà c'est comme ça sinon temega bon ta yira giga glomi we fe non ni tsugo ke o voilà famille sur la sinon mo chama kumara son ko na dragon parce que en adem senu yara chama son kun kaduye ay chama yara influencer oju voilà donc ora to ngame nyine non nya don ko mi yara anya fo ne bura manga ne yara bi to concert la be glo kene ka fumba mba fo billahi le la nyini le mi la nyini ba soro billahi be glo bone kande ya ka seri ne kan yara de wambi jenai parce que hakili la kum go demedi ye kuma infama so te quoi donc la famille amina arabi sans notre dragon comme émission na sa kum chamaroma mais en table en question do be fango tangwila donc am fe ga dona soro ifurulendo wal mana soro ko voilà non ye muso tigide muso furu alhamdulillah denjodi bon dente ni information re chefolo me demi mbulo ko denki lembi bulu d'accord famille soro la ola sans notre dragon comme yerebe rapu kon na don toujours iba mais toujours ni be kelela ni be tanto jeli kunda rapper kunda c'est vrai au problème kelen de be wadem sonu fene bulu amunu be don dala obe joemi obe glomi obe na ojo be mana mana konfo lu fene ba fuku be do ala sono ame fait dragon a conseil di conseil min konona la prise de conscience be na mo be sika famille soro chukumna ne se conseil mu di nta di demse no nta di fo mba di dien beni ma billahi mo mo klobene la ala ka salame ademe amina rab dien sera erima erimuna ala ma do ko sala nye billahi sabe ne repika siga dien la dien abini la yele da abina produit muna mo ko mi produit mu ka yere dien il veut film ala ti fo ka la ki fi ki yira maula quoi ça fait comédie de c'est o yele ko die quoi itina kemi fo ki saite kai juenti dongli kelen dafalin de adama de ma billahi glotake ati succès dima ati dawla dima ati mandia jenati make ma sebe la mai ka fonde be ala de ko billahi nunu buga mana kula ne tolembe ala ko ati ke kofe mogoye ati ke mani ati bali milliard sur la billahi ala yi da fon fe kama be ko yi mais fin do da dien kono o siga fui tola ni ko ibo ke abo kiye kanye iba ka ke chugula ya fama ko ibe ke zuya bi demala ika shweni bi shweni ke mashit sigi mine mais ibi ta bo ke siga fui tala ni ko ibe ke artiste nyuma ga mo conseiller abi sigi demala fara bi na folo soro ama se ja ko ya kika mana dongli da ka bi succès di ma wala ngalondo ye fam daga to soro do da ma putere soro me conseil di be ga ki yere duro ka dayire la ika do ika ala ko do ika kola obi bo dien ko to bela mo ko conseil bi dese mais ere bi ala ko
ni yafa deli ni fɛn caman ye i ka ko bɛɛ bɛnnen don ala ko ma ala yɛrɛ de bɛ dilan ko sira ɲɛnɛmaw kan bilahi ka ɲɛnɛmaya dilan n bɛ se k'o fɔ bɛɛ ye a sunkuruba wo nangaraba zon vagabond ni bɛɛ lajɛlen an ka segin an ka miiri an ka siran ye dɔrɔn ni siran ye dɔrɔn i ka baara bɛ ɲɛ i bolo kɔ ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ bɛɛ ye. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla kuma la. Faamuyara. Et maintenant an b'a question foyi tɛ yan. Question tɛ yan. Ayi question kɔni nɔgɔyara ka ban. Nin y'a nɔgɔyalen. Est-ce que i ye nimisi wasa sɔrɔ? Nimisi wasa sɔrɔla Dragon. D'accord. Sisan nɔ un dernier coucou pour les femmes, les fans plutôt pour la famille, voilà les amis. Bon. N ka foli bɛ bɛɛ ye. Ou a ka di n ka acapella wɛrɛ de kɛ. Voilà n'aw o fana ka di ye. Yɔrɔ. U ka kuma ka ca a tɛ ka donna bilen n'i bɛ fɛn k'i lamɛn faut avoir $, ni ka manu b'an fa faut pas fo de tɛ wa an bɛ tɛmɛ yɔrɔ la tɛ dɔnni papier fo de bɛ yen f'i ka faamuya aux zones calibrées avec un tel flow n bɛ taa qualifié agri bien créé pour être qualifié sans ta discipline n'a toujours pas de qualité alhamdulillah ala ka bon de ko ye ko jɔn ka pan ka puruti bɛɛ wagati de ko ye Umu Sangare y'a fɔ ko bɛɛ ye kunfɛ ko ye wa ne Dragon de ko bɛɛ ye yɛlɛ ko ye ne ma kuranɛ durusi n ye mɔgɔ durusi de kama kuna ka di i n'a fɔ kuresiw n dalen bɛ so n bɛ ka baara kɛ ni kɔlɔsi ye don dɔ bɛ se n bɛ wari yɛlɛma ni bɔnmɔsi ye donc a bɛ ɲɔgɔn bolo a dan dɔ de don d'accord faamuyali sɔrɔla o la ni faamuyali sɔrɔla o la ko tɔ b'i yɛrɛ bolo d'accord voilà an lamɛnbagaw donc ni ne tun bɛ an bolo k'a yira o la an ni Dragon bɔra a kumara a ye ɲɛfɔli kɛ ne hakili la aw ni an bɛɛ y'an ka tata sɔrɔ a la donc o la an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ